N bɛna dalilu dɔ di an lamɛnbaaw ma k'u k'a minɛ. Fɛn ɲɛnama dɔ bɛ Ala fɛ, ni tilema bɔra, a bɛ datugu a yɛrɛ da la, a bɛ balo fo sɔmiɲɛ, a tɛ bɔ kɛnɛma. Wala, n bɛna o de dalilu di diɲɛ maa ma u k'a kɛ. Bilahi, mɔgɔ min i bɛ mɔri dɔw y'u ka so kɔnɔ, u b'a fɔ ko san kalo 12 a tɛ bɔ da fɛ. Ne m'a fɔ ko ne ka nin dalilu in b'a bolo dɛ, nka n kalenna Ala la, ne ka nin dalilu in ɲɔgɔnna b'a bolo. Ne Ayatulayi bɛ bɔ da fɛ de yaasa i ka mɔgɔw kunko kɛ, mɔgɔw k'i kunko kɛ. N'o tɛ, n kalenna alikuranɛ na, ne bɛ da tugu n da la ka n sigi. Yanni san wɛrɛ cɛ, mɔgɔw bɛ sigi aran na, ne bɛ balo. Mɛ n bɛna dalilu dɔ d'i ma. I kɛra mori ye o, i ma kɛ mori ye o, i kɛra commerçant ye o, i kɛra diɲɛ maa o maa ye, n'i y'a di dɔ ma k'o y'a sɛbɛn a sɛbɛn cogo la k'a d'i ma, n'i y'a kɛ, a bɛ kɛ. Bilahi. Sɛgɛ, o ye jumɛn ye? Jɛgɛ in de tɔgɔ ye ko wondo. Wondo, sɔmiya fɛ a bɛ yaala ji la, mɛ ni tilema bɔra, a b'a ku don a da kɔnɔ k'i da bɔgɔ jukɔrɔ ye, dugukolo bɛ ja a da la. Ala t'a fa fiyewu, Ala b'a balo dugukolo jukɔrɔ ye. Jɛgɛ tɔw bɛ taa ji woyo fɛ, ale tɛ taa ji woyo fɛ dɛ. Ni sɔmiya banna dɔrɔn, ale bɛ don k'i da bɔgɔ jukɔrɔ, bɔgɔ bɛ ja a da la, o b'a sɔrɔ a ku b'a da kɔnɔ. O jɛgɛ in, dalilu b'a la. Yiri dɔ bɛ yen, n'o ye zaban ye, san kalo 12 feere b'a la. Ta n'i ye feere ye k'a bɔra zabanju la dɔrɔn, a jara. N'o tɛ kɔni, i mana zaban filɛ, i b'a sɔrɔ feere b'a la. Nin fila ni alifatiya de bɛ baara kɛ. N bɛna di diɲɛ maa ma, o k'a kɛ. N b'a di mun kama? Ne Ayatulayi, n m'a fɔ n ko n bɛna live jɔ, n m'a fɔ n ko n bɛna fayida jɔ, n m'a fɔ n ko n bɛna telefɔni fɛn jɔ, nka a bɛna fama ka ne ye nin video in kɔfɛ. Awɔ, a bɛna fama ka Ayatulayi ye nin video in kɔfɛ. O kosɔn n ko n bɛ nin dalilu in d'a ma, a y'a kɛ. A filɛ, bisimilahi rahmani rahimi, a suran. Awɔ, i b'a sɛbɛn siɲɛ 12, sigiyɔrɔma 12, o bɛ taa bɛn 144 ma. Mɛ sɛbɛn cogo de b'a la. A lamɛn dɛ, i mana taa di i ka morikɛ ma, n'a ma sɛbɛn ne ta in sɛbɛn cogo la, a ti kɛ. Walahi, walahi, a ti kɛ. I bɛ sigi k'i ɲɛsin kɔrɔn ma, i sigilen komi ne sigilen cogo min na, i bɛ bisimilahi sɛbɛn siɲɛ kelen, a suran bɛɛ, k'i ɲɛsin ba ma, k'i sigilen to k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i munumunu k'i ɲɛsin tilebi ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin kɛɲɛka ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen. O tɛ sɛbɛnko naani ya? I bɛ wuli k'i sonsoro. Karamɔgɔkɛ, nin sɛgɛrɛ ye koyi. I b'i sonsoro k'i ɲɛsin kɔrɔn ma ka bisimilahi sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin ba ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin tilebi ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin kɛɲɛka ma k'a sɛbɛn ka siɲɛ kelen. O to siɲɛ naani wɛrɛ ya? I b'i i wuli k'i jɔ sisan ka bɔ sosoroli la, k'i ɲɛsin kɔrɔn ma ka bisimilahi sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin ba ma kɛ k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin tilebi ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin kɛɲɛka ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen. Karamɔgɔkɛ, a kɛra joli ye sisan? Siɲɛ 12. Bilahi, i bɛ nin sigiyɔrɔma 12 de kɛ. N'i ye nin sigi 12 kɛ, i bɛ taa zaban feere ɲini, zaban feere ani jɛgɛ wondo. Wondo ye jɛgɛ ye, Ala ye kabako dɔ k'ale ye, a tɛ jɛgɛ wɛrɛ la. Ni ji bɔra jɛgɛ tɔw kɔrɔ dɔrɔn, u bɛ sa. Mɛ wondo, ji bɛ bɔ ale kɔrɔ, ni ji bɛna bɔ a kɔrɔ, a b'a ku don a da kɔnɔ. N'a y'i da tilema kalo 7, tilema kalo 9, a b'a bɛɛ kɛ dugukolo jala jukɔrɔ, Ala b'a balo. I bɛ wondo san sugu la ka n'a susu ani zaban feere susu ni ɲɔgɔn ye k'a kɛ nasi in na k'i ko a la tile 12. Ne m'a fɔ tile 12 kɔnɔ i ka ɲɛnamaya bɛɛ k'i kana fura wɛrɛ ko, n m'o f'i ye. Ne m'a fɔ tile 12 kɔnɔ k'i kana tulu wɛrɛ minɛ, n m'o f'i ye. Mɛ ne kalenna Ala la, tile 12 kɔfɛ, i bɛna dɔn ko Ayatulayi ye dalilu d'i ma. A y'a kɛ. N'a ma kɛ, i kana fulakɛ ɲininka a tɔgɔ la. Awɔ, n'a ma kɛ, n'a Ayatulayi ɲininka ko Ayatulayi, e ye jɔn ye? Karamɔgɔkɛ, mɛ dɔw bɛna fɔ Ayatulayi, an ye nin caman kɛ, e m'a faamu sa. Aw bɛ fayida essayer de kɛ, mɛ aw tɛ dalilu baara kɛ. Aw bɛ fayidaw de essayer ka fayidaw nɛnɛ nɛnɛ, ani bilahi concentration ka dalilu kɛ kelen tɛ. Ne de sigilen filɛ nin, maa tɛ ne ta sɛbɛn o. Ne tɛ sɛbɛnnikɛla baden de bɛ ne bolo, a baden. Mɛ ni ne jɔra nin qualité kan dɛ, ne yɛrɛ de b'a kɛ. N b'a dɔn, walahi, wa ni n y'a kɛ, a bɛ kɛ. Ne kalenna Ala la, cɛkɔrɔba min ye nin di ne ma, a ma sa fɔlɔ, a bɛ Segu dugukolo kan. Bilahi talahi, ça fait quoi? Adamaden ti fa. N'o tɛ, cɛkɔrɔba min ye nin di ne ma, a m'a di nata kama dɛ, ko ne y'ale bonya. A m'a di foyi kama, ko a yɛrɛ de ye ne bonya quoi. I bɛ to ka na n foli min kɛ, a diyara n ye dɛ. N bɛna dalilu dɔ d'i ma, n'i kun nana ni miliyɔn ye, n t'a d'i ma. Bilahi, bilahi, n'i nana ni miliyɔn ye, n t'a d'i ma. Mɛ i ye n bonya, bonya de kama n ye nin d'i ma. Wa diɲɛ maa nafa na nin moriw ni n'a ka kiliyanw nana a ma, ni ko gɛlɛyara k'a ti ɲɛ fiyewu, u ka garisɛgɛ sira kan, a ye nin kɛ, n'a y'a kɛ, a bɛ kɛ. N bɛ segin a kan: jɛgɛ wondo, i b'a ɲini. Wondo de ye jɛgɛ ye, tilema mana bɔ, a b'a ku don a da kɔnɔ k'i da dugukolo jukɔrɔ, dugukolo bɛ ja fo sanji ka na. Sanji nana, a bɛ sɔrɔ ka wuli. Ani zaban feere, i b'olu de ɲini k'o susu ni ɲɔgɔn ye. Ka bisimilahi sɛbɛn, bisimilahi suran, suratul fatiha, suratul fatiha, i b'a sɛbɛn nin sɛbɛn cogoya in de la. I b'i ɲɛsin kɔrɔn ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen. I b'i sigi tan tɔ, i b'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔn ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin ba ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin tilebin ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin kɛɲɛka ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen. I bɛ tila ka wuli k'i sonsoro, parce que secret de b'ale la. I bɛ tila ka wuli k'i sonsoro. N'i y'i sonsoro, i b'i ɲɛsin kɔrɔn ma k'a sɛbɛn, k'i ɲɛsin ba ma k'a sɛbɛn, k'i ɲɛsin tilebin ma k'a sɛbɛn, k'i ɲɛsin kɛɲɛka ma k'a sɛbɛn. N'i wulila ka bɔ sonsoro la, i bɛ tila ka wuli k'i jɔ. I jɔlen b'i ɲɛsin kɔrɔn ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'i ɲɛsin ba ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'a ɲɛsin tilebin ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen, k'a sin kɛɲɛka ma k'a sɛbɛn siɲɛ kelen. O tɛ siɲɛ naani ya? O la, n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, sigili naani, sosoroli naani, jɔli naani, o tɛ 12 ya? I b'o sigiyɔrɔma 12 de kɛ. A kɛ san ta kalo 12 ya. Yanni san ka yɛlɛma, n'i ye min ye, i b'a fɔ ayatulayi ye. N'i ye min ye, i b'a fɔ ne ye. A y'a kɛ ayatulayi don. Mɛ n bɛ dugawu ɲini aw fɛ, a ye dugawu kɛ n ye. Ne tɛ ɲinɛ n mamuso kɔ, a n tɛ ɲinɛ n mamuso kɔ, walayi. Nin bɛɛ y'ale sababu ye. Wa cɛkɔrɔba min fɛnɛ y'a di, a ma fatu. N bɛ dugawu k'a ye halisa, an n'a a sago, Ala k'a d'an ma, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ayatulayi bɛ village la. N m'a fɔ ne tɛna video kɛ, nka n bɛna n jɔ waatinin, a bɛna fama ka ne ka video ye. O de kosɔn n ye nin di. Ni Ala sɔnna a ma, Ala k'an bɛ sɔn a ma, Ala ka barika don a la, an karamɔgɔ Serifu Usumani Madani Hayidara barika la. Sɔli ala Muhammed.